Juma utkalo kleta anduru samba fla animwa anduru DMS-TV channel so ani chioni nyatuma ayo bisimile DMS-TV sanfɛ foli antano ban kan bagana lamɛnbago bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw ka dɔn kibaru ni o wagati seli sananga dasi an bi kunnafoni baw mani ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigi k'aw bɛ se ka dɛmɛ ni kunnafoni kanni na carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoni ba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Tarata tɛmɛnen utkalo kleta ani fila samba fila ani mugan ani duuru Bamaci wale maaw tala wale jugu kɛ ni ka ɲɛsin jɛnɛ sigibagaw ma ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Mopti région yɛrɛ kɔnɔna na a yɛrɛla k'a fɔ ko Bamaci wale maa yɛrɛ kɔni kan bin kan wale in kɛra sababu ni ka maa saba de bɔnɛ ani na jɛnɛ mara kɔnɔna na an ka Mali douane maaw olu cɛsirilen don kosɛbɛ ɲɛnaminimafɛn donni kɛlɛli la ani ka bɔ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko o kɛlɛli baara ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna na douane maaw olu ye opération kɛ an ka jamana localité fila yɛrɛ kɔnɔna opération minnu yɛrɛ kɔni kuncɛra ni tramadol ni o le ɲɛnaminimafɛn ale kɔni kisɛ 300 ani 40 yɛrɛ de kɔni minɛ maa dɔw la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Kasangani an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ka laɲini ni ka an ka jamana denmisɛnninw yɛrɛ kɔni kɔlɔsi kosɛbɛ ka se ka olu ka lakana yɛrɛ kɔni sabati an ka Mali aéroport responsable yɛrɛ kɔni laseli kɛ ko an bɛ wagati min na fɔ ko bi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ko walasa i ka se ka voyager ni maa ye min yɛrɛ kɔni si bɛ san 18 yɛrɛ kɔni duguma ko i wajibiyalen yɛrɛ kɔni don sɛbɛn dɔw yɛrɛ kɔni ka k'i bolo sɛbɛn bɛ tali kɛ a somɔgɔw yɛrɛ kɔni ka yamaruya dilen ma k'i ka voyager ni o denmisɛnnin kɔfɔlen ye Kasangani États-Unis ka maaw yɛrɛ kɔni ka laɲini ni ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛ o ni an ka Mali yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o ko hukumu kɔnɔna la tarata tɛmɛnen utkalo kleta ani fila samba fila ani mugan ani duuru an ka Mali ministre des affaires étrangères ni o ye Abdoulaye Diop ale ni États-Unis ka délégation maa dɔw yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni senfɛ Abdoulaye Diop an ka Mali yɛrɛ kɔni bɛ lahalaya mun na ale n'u ye décision min ta a b'o ɲɛfɔ États-Unis maaw yɛrɛ kɔni États-Unis maaw fɛnɛ yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ k'u ka laɲini yɛrɛ de kɔni ye kuma ka to ka tɛmɛ o ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ la walasa u ka fɛɛrɛ latigɛ jɛɲɔgɔnya o kɔni ka tɛmɛ Mali ale ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ la don n'a nataw la Araba tɛmɛnen utkalo kleta ani saba samba fila ni mugan ani duuru o kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na o conseil des ministres de senfɛ an ka Mali kɛnɛyako ministre ni o ye colonel Assane Bajalo Touré ale kɔni bɛ laseli kɛ an ka furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko dengue bana yɛrɛ kɔni ko o basigilen don an ka Mali jamana kɔnɔna na Araba tɛmɛnen utkalo kleta ani saba samba fila ani mugan ani duuru ko bato dɔ yɛrɛ kɔni dafirila Lampedusa île yɛrɛ kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Italie jamana yɛrɛ de kɔnɔna na a yɛrɛla k'a fɔ ko ni bato dafiri in kɛra sababu ye ni ka maa 20 ani kɔ yɛrɛ de kɔni bɔnɛ o ni na ko maa 20 ani kɔ in yɛrɛ kɔnɔna denyɛrɛnin fitinin dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ olu cɛ la Araba tɛmɛnen utkalo kleta ani saba samba fila ani mugan ani duuru sanba min yɛrɛ kɔni nana Niger faaba la ni o ye Niamey yɛrɛ kɔni o sanba in yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni ka maa dɔ yɛrɛ kɔni ka so bin ni o so kɔfɔlen yɛrɛ kɔni kun bɛ ka jɔ de a yɛrɛla k'a fɔ ko so yɛrɛ kɔni binni kɛra sababu ye ni ka maa saba de bɔnɛ ani na ale ni ka maa kelen yɛrɛ kɔni juguya an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kunnafoniba de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na Tarata tɛmɛnen utkalo kleta ani fila samba fila ani mugan ani duuru jɛnɛ mara kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Mopti région de kɔnɔna na ko carrefour dɔ bɛ o yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna Bamaci wale maaw olu kɔni taara bin kan wale kɛ ni ka ɲɛsin civiliw ma ni carrefour kofɔlen in na source locale yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Bamaci wale maa ninnu ka nin attaque yɛrɛ kɔni senfɛ maa saba de bɔnɛna o ni na maa minnu ye nin wale jugu in kɛ ni ka ɲɛsin population yɛrɛ kɔni ma olu bɛ ka bisigiya k'a fɔ ko Bamaci wale jɛkulu ka membre dɔw yɛrɛ de kɔni don ko Bamaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni tilalen u ka wale jugu in na u ye tasuma yɛrɛ kɔni mɛnɛ ni ka u bila bolimafɛn caman na u tilalen o de la u sɔrɔla ka boli ni ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni attaque yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ an ka jamana caya fanfɛla yɛrɛ kɔni na Bamaci wale maaw olu b'u k'u ka attaquew caya yen kosɛbɛ wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Bamaci wale maaw kɛnbɛ ni ka u ka binkani walew kɛ kosɛbɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de kɔni ma ko ni attaque yɛrɛ kɔni senfɛ an ka Mali finitigilakaw olu kɔni u teliya ka na yɔrɔ in na nka u bɛna wagati min na kɔni o y'a sɔrɔ Bamaci wale maa ninnu bolila nka an ka Mali finitigilakaw k'olu kɔni ye ratissage dɔw daminɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ maa minnu ye nin wale jugu in kɛ ni ka ɲɛsin population ma ka fɛɛrɛ latigɛ don n'a nataw la ka u tɛgɛ da olu kan cogo min maa ninnu bɛ se ka bɔnɛ u ni na walasa u kana se ka wale jugu ta ni ka ɲɛsin maa wɛrɛ ma bilen
ko ni kalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali douane ma olu ye ɲɛnaminimafɛn 16,2 yɛrɛ de kɔni kɛ minnu ɲɛnaminimafɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun ye tramadol ye ni ale ye furakisɛ min yɛrɛ kɔni ta ko juguya bɛ ɲɛnamini bila maa la ko août kalo tile 9 tɛmɛnen de san 2025 ko nin don kofɔlen nin na an ka Mali douane ma olu ye 16 fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɛ Sekɔrɔ mara de kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Segu région de kɔnɔna na ko Sekɔrɔ mara kɔnɔna na an ka Mali douane ma ka agent minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ yen olu kun bɛ alerte la nin don kofɔlen na ko kari dɔ de bɔra Mali kɛrɛfɛ jamana dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni kana se an ka Mali jamana kɔnɔna na k'u talen kari yɛrɛ kɔni mina bila yɔrɔ lajɛ u taara bɔ tigabɔrɔ caman yɛrɛ de kɔni kan yen nɔ ko douane maaw yɛrɛ kɔni kelen ne ka tigabɔrɔ yɛrɛ kɔni olu ma filɛ kojugu o wagati la ka d'a kan o kɔni ye fɛn ye min bɛ kɛ sanga ani wagati nka u kelen ka wolomali yɛrɛ kɔni kɛ tigabɔrɔ in kɔnɔna na u taara bɔ tramadol ni o ye ɲɛnaminimafɛn ale plakɛti 29 ni 800 ale ni 60 yɛrɛ de kɔnɔna ko plakɛti yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan bɛrɛ t'o jɛ comprimé 300 yɛrɛ kɔnɔna k'an ka Mali jamana kɔnɔden muso 2 yɛrɛ de kɔni kun ta ye nin fɛn ninnu ye ko douane maaw ka cɛsiri ale n'u ka jateminɛ o kɛra sababu n'u sera ka u bolo da ni muso 3 ni yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko douane maaw ye nin 16 min yɛrɛ kɔni kɛ nin kari kofɔlen kɔnɔna na ko ni ale yɛrɛ kɔni kun sera ka feere a wari kun bɛ se ka taa fo sefa wari $149,000 ko tile 4 o kɔfɛ ni o bɛnna kɛrɛnkɛrɛnnenya la araba tɛmɛnen ne ma août kalo tile 13 san 2025 k'an ka Mali douane maaw ka brigade mobile d'intervention olu ye 16 kɛ Buguni mara de kɔnɔna na ko douane maaw sera ka u bolo da cargaison dɔ yɛrɛ kɔni kan min kɔnɔna na tramadol ni ale ɲɛnaminimafɛn ye o plakɛti min kun bɛ cargaison yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bɛrɛ kun t'o jɛ plakɛti 500 yɛrɛ kɔnɔna douane maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'u ka sebaya sɔrɔli ye nin opération na ko u kɔni tɛ gansan ye ko sebaya sɔrɔli ye nin opération ninnu yɛrɛ kɔnɔna o bɛ tali kɛ an ka Mali douane maaw ka cɛsiri de la an bɛ wagati min na fɔ ko bi walasa ka se ka nin ɲɛnaminimafɛn ale ni fɛn jugu ni yɛrɛ kɔni donni bali an ka Mali jamana kɔnɔna na douane maaw ka kɔrɔfɔla halisa olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen don ɲɛnaminimafɛnw donni kɛlɛli la ni ka bɔ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cogo min an ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana bɛ se ka sabati août kalo tile 7 tɛmɛnen san 2025 an ka Mali aéroportw yɛrɛ kɔni ɲɛmaw olu kɔni ye lɛtiri kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana compagnie aérienne bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko sariya kuraw yɛrɛ kɔni taara an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana aéroportw yɛrɛ kɔni na walasa ka fɛɛrɛ latigɛ denmisɛnnin minnu yɛrɛ kɔni bɛ voyager ni olu si tɛ san 18 yɛrɛ kɔni bɔ ka olu ka lakana sabati ka fɔɲɔgɔnkɔw yɛrɛ kɔni bali ale ni voyagekɛlaw ka lakana ka se ka o yɛrɛ kɔni sabati o ko de la an ka Mali aéroport responsable yɛrɛ kɔni bɛ décision kuraw ta u bɛ min wajibiya compagnie aérienne maaw yɛrɛ kɔni kan k'u ka o décision ninnu labaara lettre kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a wajibiyalen don k'a fɔ ko an ka Bamako aéroport international Modibo Keyita ni nin bɛ Senu mara kɔnɔna na ko ni denmisɛnnin dɔ yɛrɛ kɔni nana k'a bɛ voyager nin yɔrɔ kofɔlen na k'a sɔrɔ a si tɛ san 18 yɛrɛ kɔni bɔ k'a wajibiyalen don a ka na ni sɛbɛn dɔ ye sɛbɛn min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a fa n'a ba yɛrɛ kɔni bɛ yamaruya di a ma a ka voyager ko ni denmisɛnnin yɛrɛ kɔni bɛ ka voyager k'a sɔrɔ a fa n'a ba yɛrɛ kɔni tɛ k'a wajibiyalen don sɛbɛn yɛrɛ kɔni sanfɛ fa ni ba yɛrɛ de kɔni ka signature ka kɛ o kan ko nka ni denmisɛnnin yɛrɛ kɔni ni a fa walima n'a ba kelen dɔrɔn yɛrɛ de kɔni bɛ ka voyager min yɛrɛ kɔni bɛ to kɔfɛ k'a wajibiyalen don o tigi de ka signature ka kɛ sɛbɛn yɛrɛ kɔni sanfɛ ko maa kelen minnu yɛrɛ kɔni bɛ ni olu yɛrɛ kɔni wajibiyalen tɛ ni ka na ni yamaruya sɛbɛn yɛrɛ kɔni yamaruya sɛbɛn min na den fa n'a ba yɛrɛ kɔni bolonɔ bɛ e la ko o kɔni ye maaw ye ni den somɔgɔw yɛrɛ kɔni u den ta ni ka a di o ma ka o maa kofɔlen yira i n'a fɔ ko den somɔgɔw yɛrɛ de kɔni ko ni o cas yɛrɛ kɔni de e tɛ i wajibiyalen tɛ ni ka na ni yamaruya sɛbɛn ye walasa k'o yira aéroport mɔgɔw la cogo min i bɛ se ka voyager ni denmisɛnnin ye min si tɛ san 18 bɔ ko walasa ni sariya kura ninnu ka faamu jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'a laɲininen don an ka Mali compagnie aérienne bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ ko voyagekɛla minnu yɛrɛ kɔni mana na u k'u jija u ka ni kunnafoniya in yɛrɛ kɔni lase olu ma walasa maa kɔni kana na t'i jɔ aéroport la bilen i ka bloqué yɛrɛ kɔni ka d'a kan k'i ma na ni nin sɛbɛn ninnu dɔ la kelenw ye an ka Mali aéroport responsable yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko nin décision in yɛrɛ kɔni takun de ye walasa ka denmisɛnnin ninnu yɛrɛ kɔni ka lakana sabati ka fɔɲɔgɔnkɔ ka o kɔni bali aéroport la ale ni ka se ka voyagekɛlaw bɛɛ lajɛlen ka lakana sabati an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi tarata tɛmɛnen août kalo tile 12 san 2025 an ka Mali ministre des affaires étrangères ni o ye Abdoulaye Diop yɛrɛ kɔni ale ni États-Unis ka délégation maa dɔw yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ minnu yɛrɛ kɔni kun nalen don an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa ka se ka Mali ale ni États-Unis cɛ jɛ tɔ sinsin ko ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na États-Unis ale ka lasigiden min kun bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na fɛnɛ kun bɛ réunion kɛyɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna wa u ka kumaw yɛrɛ kɔni bolila fɛn caman kan ni o ye an ka Mali yɛrɛ kɔni lahalaya an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wa ko kuma
kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛ kun de ye walasa jɛɲɔgɔnya min bɛ Mali hali ni États-Unis ɲɔgɔn cɛ la ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o jɛɲɔgɔnya in tɔ sinsin kosɛbɛ. Abdoulaye Diop ale ni États-Unis ka délégation ka kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni bolila an ka jamana sɔrɔko lahalaya ale ni maa bɛ fɛ ka na investissement yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na o bɛ se ka investir da minnu fɛ u ka kumaɲɔgɔnyaw bolila olu kan u ka kumaɲɔgɔnyaw fɛnɛ bolila bɛn hali ni lakanako problème bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na États-Unis ka délégation ale ni an ka ministre des affaires étrangères u ka kumaɲɔgɔnyaw bolila ninnu fɛnɛ kan an ka Mali ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop ale ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Mali autorités yɛrɛ kɔni kɛ bɛ ni ka fɛɛrɛ minnu latigɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa ka se an ka jamana lakana yɛrɛ kɔni sabati a ye o fɛɛrɛ ninnu ta États-Unis ka délégation maa ninnu tulo kan an ka Mali autorités ye o fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni bila sen kan ko jaabi minnu yɛrɛ kɔni bɔra olu kɔnɔna na an ka ministre des affaires étrangères a y'o jaabiw fɛnɛ fɔ États-Unis ka délégation maa ninnu ye États-Unis ka délégation maa ninnu yɛrɛ kɔni ka kumaw kɔnɔna na u bɛ sinsin a kan ko kura ye ko min ye États-Unis halisa ale bɛ Mali jukɔrɔma don a ka cɛsiri baaraw la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko wa Mali ka principe de souveraineté ko min ye olu États-Unis olu bɛ o bato ko wa Mali mana choix o choix fɛnɛ kɛ yɛrɛ kɔni min ye États-Unis ko olu kɔni bɛ o choix in fɛnɛ yɛrɛ kɔni bato an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi États-Unis ka délégation ni Abdoulaye Diop u ka kumaw taara se AES kow yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamana ɲɛmaaw ni o ye Mali Burkina Faso ale ni Niger olu ka jamana ɲɛmaaw bɛna na ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamakɔ kɔnɔ don n'a nataw la an ka Mali ministre des affaires étrangères a ye États-Unis ka délégation maaw yɛrɛ kɔni lakunnafoniya olu fɛnɛ na kan ka ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop ale kɔni kelen ni ka États-Unis ka délégation maa ninnu yɛrɛ kɔni lakunnafoniya AES jamana ɲɛmaaw ka ɲɔgɔn ye nata in na ni nana kɛ an ka Bamakɔ kɔnɔna na ko o kuma in yɛrɛ kɔni ye États-Unis ka délégation maa ninnu intéressé kosɛbɛ kuma kuncɛ kuma na an ka ministre des affaires étrangères ale ni États-Unis ka délégation u kɔni bɛnna kan k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnna kumaɲɔgɔnya k'u kan ka o caya u ni ɲɔgɔn cɛla la kosɛbɛ cogo min Mali ale ni États-Unis ka fɛɛrɛ latigɛ ni jɛɲɔgɔn bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ la k'o jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni renforcer kosɛbɛ ale ni ka partenariat yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la jamana fila nin bɛɛ lajɛlen bɛ u bɔ fan sɔrɔ partenariat min na Araba tɛmɛnen août kalo tile 13 san 2025 o kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na o conseil des ministres de senfɛ an ka Mali kɛnɛko ministre ni o ye colonel Assane Badialo Touré ale kɔni ye kunnafoniya lase an ka Mali ministre yɛrɛ kɔni ma komi an ka jamana épidémie lahalaya yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko dengi bana ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ kɔni basigi donna ale kɔnɔ kosɛbɛ colonel Assane Badialo Touré yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni ta ne k'a lajɛ ka nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni lajɛ k'i b'a dɔn k'a fɔ ko pali dengi yɛrɛ kɔni ko a tora basigi kɔnɔna na ka d'a kan foyi yɛrɛ kɔni ma fara a kan wa fɛn ma bɔ a kɔnɔna na ka sanga ni o menace yɛrɛ kɔni an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an ka hakili to an yɛrɛ la mesure de prévention minnu yɛrɛ kɔni bɛ walasa ka se ka i yɛrɛ tanga dengi bana yɛrɛ kɔni ma k'an k'o mesure de sécurité nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labato k'a b'a laɲini Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'an ka fara an ka kɛnɛyako maaw yɛrɛ kɔni kan walasa an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka dengi bana yɛrɛ kɔni si latununi ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na sisan an bɛ tɛmɛ an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Italie jamana kɔnɔna na ko araba tɛmɛnen août kalo tile 13 san 2025 baton dɔ yɛrɛ kɔni dafirila Lampedusa île yɛrɛ kɔni na ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Italie jamana yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na bato dafiri yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 20 kɔ yɛrɛ de kɔni bɔnɛ u ni na Italie jamana kɔnɔna na Italie garde côte maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na ni bato dafiri yɛrɛ kɔni fɛ ko o dɔgɔyalen maa 26 de ye Organisation internationale pour les migrants ni o ye OIM maaw yɛrɛ kɔni olu ka porte-parole ni o ye Flavio ye ale kɔni ye laseli kɛ ko bateau fila yɛrɛ de kɔni wulila ka bɔ ko bateau fila yɛrɛ de kɔni wulila Libi ji yɛrɛ kɔni sanfɛ bateau fila minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu kun bɛ o dɔgɔyalen kun ye maa 95 de ye ko bateau fila minnu yɛrɛ kɔni wulila ɲɔgɔn fɛ Libi jiw yɛrɛ kɔni sanfɛ ko bateau kelen ji kɔni donna o kɔnɔna na o kɛra sababu ye ni ji donna bateau min kɔnɔna na o maa ninnu bɔra ni ka fara bateau dɔ maa ninnu kan k'olu faralen o bateau dɔ maa ninnu yɛrɛ kɔni kan bateau giriyara ka d'a kan a tɛ se o maa hakɛya in kɔrɔ ko yɛrɛ de kɔni nana kɛ sababu ye ni bateau in nana dafiri o maa kelen yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko mɔgɔ 60 yɛrɛ de kɔni ɲɛnɛma sera ka bɔ ni bateau dafiri in na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa 35 bɔɲɔgɔn k'olu yɛrɛ de kɔni bɔnɛna u ni na ko maa 35 in yɛrɛ kɔni na dɔw su ma ye ka d'a kan halisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲini ji kɔnɔna na Italie ka garde côte maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko nin don kofɔlen tilengafɛla nɛgɛ kanɲɛ 12 wagati yɛrɛ de kɔni k'olu ka hélicoptère dɔ yɛrɛ kɔni ye bateau in dafirilen ji yɛrɛ kɔni na o maaw
maaw yɛrɛ de kɔni sɔrɔla ka alerte di o alerte yɛrɛ de kɔni dilen garde côte maaw yɛrɛ kɔni nana fɛɛrɛ latigɛ walasa ka se ka n'a lajɛ n'u sera ka maa minnu yɛrɛ kɔni ni kisi ni ka bɔ bato in kɔnɔna na agence de presse ansa maaw yɛrɛ kɔni k'a kɔrɔfɔ la ko su fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni yɛrɛ o su ninnu yɛrɛ kɔni na denyɛrɛnin dɔ ale ni denmisɛnnin saba fo ka taa se muso fila yɛrɛ kɔni ma ko olu yɛrɛ kɔni bɔra su fɔlɔ ninnu na Itali maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko wulafɛla yɛrɛ kɔni tun bɛ se wagati min na o y'a sɔrɔ olu sera ka maa 56 yɛrɛ kɔni ɲɛnɛma bɔ ji in yɛrɛ kɔni na ko maa 4 olu yɛrɛ kɔni bɛ jateminɛ kɔrɔla la ka d'a kan a bɛna fɔ ji in yɛrɛ kɔni u sɛgɛn kosɛbɛ ko maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ Itali furakɛlikɛlaw ka jateminɛ kɔnɔna na ko nka baasi foyi yɛrɛ kɔni tɛ u la nka dafirilen yɛrɛ kɔni u sɛgɛn kosɛbɛ o yɛrɛ de kɔni na u bɛ to jateminɛ kɔnɔna na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni maa minnu yɛrɛ kɔni ye bato ta Libi yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na walasa ka se ka u kunda k'u bɛ taa Europe jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o maa ninnu bɛ maa minnu ka jamana kɔnɔdenw ye Itali autorité ma u ma laseli kɛ o ko ɲɛ yɛrɛ kɔni kan nka o kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa 26 o yɛrɛ de kɔni su yɛrɛ ko halisa u bɛ ɲininiw yɛrɛ kɔni na ka d'a kan dɔw tununnen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi araba tɛmɛnen o tukalo tile 13 san 2025 sɔgɔmadafɛla yɛrɛ kɔni fɛ sanba min nana Niger faaba la ni o ye Niamey yɛrɛ kɔni ko kɛra sababu ye ni ka na ni walejuguba yɛrɛ kɔni ye Niger faaba la ko so dɔ yɛrɛ kɔni bɛ Niamey mara kɔnɔna na ni so in yɛrɛ kɔni kun bɛ ka jɔ halisa nka sotigi ni a ka denbayaw yɛrɛ kɔni kun bɛ so in yɔrɔ dɔ kɔnɔna na o yɔrɔ in yɛrɛ kɔni kun bannen don ko san in yɛrɛ kɔni nali kɛra sababu ye ni ka so kofɔlen bin ko so in yɛrɛ kɔni binni kɛra sababu ye ni ka muso dɔ ni ale si bɛ san 22 la ka ale bɔnɛ ani na ale ni a den filaw ni kelen si bɛ san 9 na kelen dɔ ye o kɔni bɛ kalo 9 yɛrɛ de kɔnɔna na ko so bin kɛra sababu ye ni ka ninnu yɛrɛ de kɔni bɔnɛ u ni na Niamey mara kɔnɔna na témoignage fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔla olu y'a yira k'a fɔ ko cɛ min yɛrɛ kɔni kun ta ye so in ye ale buramuso yɛrɛ de kɔni kun ye muso kofɔlen ye ko sotigi in yɛrɛ kɔni ale ye tentigi ye Niger jamana kɔnɔna na ko muso in yɛrɛ kɔni kelen ni ka commencer ka so in yɛrɛ kɔni a bɛ ka mankan yɛrɛ bɔ muso in y'a dɔn k'a fɔ ko so in bɛ fɛ ka bin yɛrɛ kɔni o de kelen a sɔrɔla k'i teliya ni ka a den ninnu yɛrɛ kɔni wele k'a bɛ boli ni ka bɔ ni u ye kɛnɛmana na ko nka mɔbili fila yɛrɛ de kɔni kun jɔlen don muso ninnu yɛrɛ kɔni ka so kɔnɔna na o mɔbili fila nin kɛra sababu ye ni ka muso in n'a denw yɛrɛ kɔni bloqué u bɔtɔ la ko ka muso ni a den yɛrɛ kɔni jɔlen to wagati min k'u bɛ fɛɛrɛ latigɛ ni ka bɔ mɔbili ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la o y'a sɔrɔ so in yɛrɛ kɔni étage min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka jɔ sanfɛla yɛrɛ kɔni na olu kun bɛ o yɔrɔ yɛrɛ de kɔni duguma o étage yɛrɛ de kɔni bɔra ni ka bin muso in ni a den fila nin bɛɛ lajɛlen kan ko ci sera sapeur pompier maaw yɛrɛ kɔni ma tilengafɛla nɛgɛ kaɲɛ 14 wagati yɛrɛ de kɔni kabini o yɛrɛ kɔni kɛra sapeur pompier ma olu y'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta walasa ka se ka na fɛɛrɛ latigɛ ka muso kofɔlen ni a denw yɛrɛ kɔni labɔ bɔgɔ ninnu duguma ko Niger ka sapeur pompier maaw jugɔrɔma donna kosɛbɛ Niger ka lakana tigilamaw fɛ k'u ye min yɛrɛ kɔni kɛ muso in n'a denw yɛrɛ kɔni ɲinini na o ka ca ni heure 4 yɛrɛ kɔni ko fo wulafɛla nɛgɛ kaɲɛ 18 wagati ka sanga ni miniti 30 ye o wagati de sapeur pompier ni Niger ka finitigiw o kɔni sera ka muso in ni a denw yɛrɛ kɔni bɔ bɔgɔ dugumana na o y'a sɔrɔ maa 3 nin bɛɛ lajɛlen kun bɔnnen na o ni na témoin yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko muso in ni a denw yɛrɛ kɔni bɛ labɔ bɔgɔ in jukɔrɔ wagati min na yɛrɛ kɔni ko yeli yɛrɛ kɔni kun ka gɛlɛ olu ma kosɛbɛ ka d'a kan wagati muso in yɛrɛ kɔni bɛ labɔ o y'a sɔrɔ a den bɛ kalo 9 yɛrɛ kɔni na ko kun bɛ a tɛgɛ kɔnɔ ko kabini alerte yɛrɛ kɔni dira Niger ka sapeur pompier maaw yɛrɛ kɔni ma Niamey autorité locale yɛrɛ kɔni olu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ wulila ni ka u senfa walasa ka se ka taa Niger ka sapeur pompier ale ni lakana tigilamaw dɛmɛ u ka baara ninnu na ko Niger faaba ni o ye Niamey ale gouverneur ni o tɔgɔ ye général de brigade Abdou Ousmane Aruna ye k'ale yɛrɛ kɔni wulila ni ka se yɔrɔ kofɔlen in na ko ville kofɔlen administrateur ka délégué o fɛnɛ kun bɛ yen nɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bɛ yɔrɔ kofɔlen in na kabini baara in yɛrɛ kɔni daminɛna fo ka taa muso in ni a denw yɛrɛ kɔni su ye ko gouverneur ale ni ville administrateur délégué u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bɛ yɔrɔ kofɔlen in na Niamey 1 commune yɛrɛ kɔni administratrice déléguée ni o ye médecin colonel Marie Djika yɛrɛ kɔni ale fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ in yɛrɛ kɔni kan ko wagati min yɛrɛ kɔni sapeur pompier lakana tigilamaw tilala baara in yɛrɛ kɔni na Marie Djika ale yɛrɛ kɔni kumana yɔrɔ in na a ye welemada kɛ ni ka ɲɛsin Niger jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'u ka to k'u hakili to u yɛrɛ la Marie Djika ka kɔrɔfɔ la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Niger yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na ko samiya de bɛ yen ko Niger jamana kɔnɔna na samiya yɛrɛ kɔni fɛ ko ɲɔni i ka so yɛrɛ kɔni jɔ k'a ka kan i ka sojɔlaw yɛrɛ kɔni hakilina ɲininkali kɛ k'a ka kan i ka taa sɛbɛn yɛrɛ kɔni minɛ mairie la sɛbɛn min kɔnɔna na mairie maaw bɛ yamaruya di i ma k'i ka se ka so yɛrɛ kɔni jɔ ko ni i kɔni ye so jateminɛ
i bɛ ka bisigi a la k'a fɔ k'a bɛ sɔn ka bin yɛrɛ kɔni k'i ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka i bila lakana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i k'i ma janya kosɛbɛ ni ka bɔ o so kofɔlen in na ni yɛrɛ kɔni n'i y'a mɛn autorité locale olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko nin wale in kɛra sababu ye ni ka u dusuma kasi yɛrɛ kɔni u y'u ka condoléance yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin muso in yɛrɛ kɔni ni a ka denw somɔgɔw yɛrɛ kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an fɛnɛ bɛ dugawu yɛrɛ de kɔni kɛ banbagatɔw ye k'Ala ka badabada dali nɔgɔya u ye ni bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma